Typhoon officiel. La magie du cinéma africain vous présente. Suturai Jafruye Laiduye Ngofruye Jigiaye. Typhoon Soldier music. Oh, Johnny Sabali, Anga Sabali, Sabali de Nyogote. Oh, Johnny Sabali, Sabali de Nyogote. Wale de Belaban. Oh, Johnny Sabali, Anga Sabali, Sabali de Nyogote. Oh, Johnny Sabali, Sabali de Nyogote. Wale de Belaban. Ijo follow, every jama kataga min the follow. At the forma at the killer, and you joy follow. Hey, Miri Donny. Ni Miri, Iba no ka forget. Tira Yiniba. Tira Yiniba. Voilà, aboran. Ya kwa yana tukuna donc aka tuka boutique on na nu nalu nu bebo boutique kono ma ro chema boutique ma bon en même temps ni mo bora nu bidira abula o kena mo ga fusa kwa tuka boutique on na fura Mami Ali. Asa ça va sumogo Bashi poite. Ali ne ku mako be la. Ah yen fo Ali ya ku ngadne an hansi ya ha kuma. OK première place tâchez comme si Ali. Dai feri mo bashi ko kuma yere ba do an gina bagi fana yere sita bora ne ma passer bonne dué sanja mange me bagi no fenta ka passer ne yere ko sa mesi mo e ka saka ndeme iga bitigile iga wardo jano me saka pere ga chimina ne jabu fem senin ta me pere senin ka kwa parce ne yere yabala kala in taka a taka nya kwa sa ma bagi ga taka saka bagi soro ma Asa imere blaka fiena blaka lante e bagi jeyine muna etsengi tandi sanwere ka ke ne ma fe na ngiga kalange ni diplôme so ne soro ki deme ka paranye na maso me ki ban kalama ta soro ka ni joko e ne ga warde ma te kata jago no fenu ma ne ga warti do lu mana ko ni ta e klo bengana Ali le inye bala yere de ka dum e te fe ka ne deme munade e balema tene ya ne te fe gi deme ne gi ga kalande ne mbogo bi ga diplôme bi so ga baranye na maso me ga warde ma ta ko de ma e ga to chenche ko feri ah o ni diplôme o mana ko nunu ah o mana ko nunu ne ga warti do da fe e si ko wala ni bi kalande ni ko kalaka to Ali de la sa word na masane ka feri loro ne ga kuma machande kuma chama ba nunu ta fe ni kuma funya na dora bana yoro Ali efle e ka jugune ma chente ya ni papa ko me so ngani ke ya ko ini mo ba do sample ba ti no ni ne ko ato so ngade de me chente ya ai ne bla ne kele na ko kala kuma ne ma diplôme sora ne na ke chuko disa
deme ni ko te ko an ka wari ti di mana ko da aforiya kala ni ke ko doro ni boy ni be ni te wari jama atoy Tira nyini ba e bloki ka nyina ma bina klaki tos no de lawa ite uli ka tira nyina ma nyini ka ke fe mais mon ebino kuni muke nganyana ma kono wala sanga ke fe ni kalonge ni jesri mais ni ne masika ke fe est-ce que ni noé mais ejo ni kanga mike ne bodo ne kanga mike ne bodo Mana fara de ka papa sa eni ali ma wo foi tene la ma ya golo bone ka fembe golo ma ali ere ka jugune ma ba ko fen wore ma o kuma ne mu kaula asa Johnny ya fi kan kele lo kan bolo boyere ko e ko Johnny ya fi nyana ko mo gotila dore ma fi ye ko afora de kiki nyekle kalama o de foriye min foriye ke i koro ke fe ani nere haklina ke ni mo keke mo shiti deme ma era kon ma rogo kalanga bela kon te ma saon sa lebe kanga classe premier men ne ma diplôme soro enere no ya ma ne ma dore fi ne ki ma ngi ka kala ne ke vi nyekle kala ne ma ne ko ni asa e ma kala ko ni ke kana diplôme ko ni dane ko ni ne tiga ko no abadani ne ti deme ali ti deme wani ali yi deme du ko ni bora kala ma me min ko la ke o du ya ni etai ma etele deme ndi deme ma etele deme ndi deme Kela jabani fakasa wa ko nyime ni bula ne kala ne ke ni ma kala ke nji de me ali ji de me wani bora kala ko ali yi de me ka ba ko da asa be ka tabi asa ko ta ni ta ba ni ya e daba Amasayando kalana, kanganjija kalana, kala kofe barabe sorowa, ode jorobona, barakude jorobona, ode jorobona, barakude jorobona, ode jorobona, barakude jorobona, ode jorobona, barakude jorobona. Desperado, il est sorti de la fac avec plein de diplômes. Antani ka buka to na yire da ba yire de babulu le ben dengon denda jongo la sala asan kele no ganen ni siri ka dangu nabi ndara zane na ali yire tane ijonga ali wele ne ka telephone me yire tane À l'université, c'était l'inotero. Vas-y, raconte l'histoire. Lui qui était si bouillant à l'école, se retrouve aujourd'hui dans la toile. Mais pourquoi? Tout simplement parce que malgré ses diplômes, il a cherché du boulot. Ali fina ka téléphone tout ça. Oh Ali. Ayi, nous sommes sur on est allé.
Awo ci gɛlɛman ba de bɛ yen nɔ n bɛna f'i ɲɛna ci gɛlɛman ba de bɛ yen nɔ na sisan awɔ Ali o to yen nɔ sa i ka na sa awɔ k'an bɛ sɔn n bɛ se ka foyi faamuya bi Kangan jija kalana kala kofe bara be sorwa ore jorobona bara kuri jorobona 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 ore jorobona anga siniye sigi jorobona ne fani ba ma kala mune na de big beat kala big DJ ga kala wala sada kana toana ko chama me kala ga obe diplom soro obe laba wotoro pusala o e kaba koy sita bara ko kana don ko mai ete mule faga ko ye jako ya ama ko mini wala sada kana toana ko chama me kala ga obe diplom soro obe laba wotoro pusala o e kaba koy sita bara ko kana don ko mai ete mule faga ko ye jako ya ama ko mini ama jamini abebe babi te mɔgɔ si tɔɔrɔ bi kɔni ni na kaburu so ni nare nda yɔrɔ de Sigi sigi na cogo na ta. Diplôme ko ta, diplôme ko. te mɔgɔ si tɔɔrɔ bilen jagoya de ye diplôme sɔrɔ ye ni Ala m'a nɔgɔya o kɔrɔ ko mɔgɔ t'i dɛmɛ ɲɛnamaya la Ko yɛrɛ ka kɛ. Check. a ko bɛɛ banni n'a fɔ i ma diplôme sɔrɔ ko kɔrɔ ko mɔgɔ t'i dɛmɛ nin y'a ko dɔ banni Baba Mariko angana sonka to jamfala abada jamfala Antlema mai de wole ka wabuti la kadi Ali ne dusu kasi ne bɛ ka degere min ma bi Ala de b'a dɔn mun de kɛra Ali ne nimisara san bangeli la asa mun de Mare na ibaro ne be solution mina asanta ina comme asan de kene di dunia mula abane do kalama itage bajambla e kare ko anga fereya ka chero ini ka du mo ka taka kwanda ne balimakɛ i sɛgɛnna de a kuma fɛ sa e nana mun de la yan nɔ ne balimakɛ o kuma e nana kaburu soni de la kuma fɛ sa e munna e tɔw mana Tiens, Neba, il va clamer, il tenait donné ti don. D'accord? Il y a un cabron. Il n'a qu'un qui a singatira, il a so, il a nettoyé. Katanga sowa, hey, neti ta sore, nemina toyani. Nemina nkaburu soni nga toya, nyana maya nega fo itene la play. Qui a toya wa? Nebe toya. Neba l'onso. Il va donner nere na kuyone. Nemina nkaburu le singa toya. Parce que nyana maya nega fo itene la play. Maiga kan neta be kelea.
ne ba dɔn min kɛra ne ye kalan kɛ k'a kɛ mais ni n sera examen na dɔrɔn n tɛ passé n dɛsɛra ka diplôme sɔrɔ bon n fa sara n ba sara ne fa ni n ba fila si tɛ yen n'a fɔra ko sigida mɔgɔ si tɛ ka sɔn ka ne ta pɛrɛ la ko barisa ko diplôme tɛ ne bolo han ni n yɛrɛ faga o tɛna k'a bɛɛ ban ne ya o y'a bɛɛ ban n balimakɛ ne yɛrɛ fɛnɛ nakun y'o ye ne fa sara mais ne ba ne kɔrɔkɛ olu fɛnɛ banna ka ne dɛmɛ ko parce que ko ne ma diplôme sɔrɔ o tuma ni ma diplôme sɔrɔ mɔgɔ tɛ ɲɛnamaya la min n'i dɛmɛ ne fɛnɛ ka ɲɛnamaya bannen yan ne tɛ taa so yan n bɛna kɛ ne ka furudo ye ne fɛnɛ nana kɛ ko soni e bɛ sɛbɛ de la ne bɛ sɛbɛ de la e fɛnɛ ka kan o de ne tɛ taa so ne fɛnɛ ka kan o de ne balimamuso n'o don na i sigi kɛrɛfɛ an ka kuma an ka se ka ɲɔgɔn dɔn i ka ɲɛnamaya ɲɛfɔ n na an ka ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn a bannen don kalan ma i ta kɛ bajanbila ye kare kɔnɔ an ka fɛɛrɛya ka cɛ dɔ ɲini k'a d'u ma k'a ta ka bɔ an da e b'o cɛw bɔ min ne b'o cɛw bɔ min o maa tɛ kare kɔnɔ boliboli la n'a ni cɛ min ye ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a d'o ma siɲɛ kelen a mana kɛ cogo o cogo ani cɛ dɔ bɛ ɲɛbaga fɛ o ali o kɔni tɛ solution ye ni cɛ min nana dɔrɔn a d'u ma kana kuma caya ni min ɲininka cɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn de la ka na de minɛ cɛ bɛ bɔ min mɔgɔkin de tɛ tant que a bɛ kare kɔnɔ ye a bɛ cɛ dɔ sɔrɔ ani mɔgɔ mana ɲɔgɔn cɛ ka na a d'o ma hali kana ɲininkali yɛrɛ kɛ kana kuma caya yɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɔn diɲɛ ye kaburu ye an tɛ ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ ye dɛ hey i jɔ ne ka taa an ka ci la fɔlɔ ni cɛ yɛrɛ ma sɔrɔ joona ne yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ ne bɛ cɛ ɲini ka na maa m'a d'o ma siɲɛ kelen ma asan da ka bɔ a da la ala k'i bɛn ni cɛ ye i bɛ den bila yɔrɔ min na a b'i ban o ma k'a ta k'i ta ye ko f'a yɛrɛ ɲɛna ta e bɛ se ka dɛmɛ o kan ka cogo di a ka ɲi sa ne bɛ taa butigi la n'i y'a fɔ cogo min na a m'a kɛ n'i ka kuma mɛn n'o y'a solution ye ala k'an dɛmɛ a la asango kɛlen don ne bolo doni ye bi dɛ a doni bɛ ɲini k'an kan kari n'i bɛ furu kɛ furu kɔɲɔgɔn tɛ bɛɛ ye n'i bɛ kanu kɛ ɲɔgɔn tɛ bɛɛ ye hɔrɔnkantigi olu dɔgɔyara kamele ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ wagati min na o wagati y'i ta ye n'ala ye fɛn ma o de y'i ta ye minɛ ni sɛbɛn ye ka balo yanni ka sa ye sutura ye ja furu ye layidu ye nko furu ye jigiya ye ne ba hakɛ to de ne ko e tɔgɔ ye di ne ko e tɔgɔ de ne ba e tɔgɔ ne ba e de ko don e tɔgɔ mais ne ba n bɛ ka kuma i fɛ i tɛ ka n laminɛ mais ne bɛ k'i ɲininka hali i tɛ ka n jaabi wa i ɲɛ b'a la dɛ ne filɛ nin ye ne ye nin kalanba in bɛɛ kɛ n'i ma se ka diplôme sɔrɔ k'a sɔrɔ rêve tun bɛ ne la ne tun bɛ fɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka baaraw kɛ i y'a faamu n tun bɛ fɛ ka baara kɛ ka muso furu an ka sɔrɔ ka den damadɔ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ne ni n furumuso den ninnu an bɛ den ninnu don kalan na n'o kɛra u bɛ t'u ka kalanw kɛ faransi u t'u ka kalan kɛ faransi n'u tilala kalan na u bɛ baara ɲɛnamaw sɔrɔ u bɛ na an kɛrɛfɛ yan ne ni cɛ b'an ka ɲɛnamaya kɛ n'an kɔrɔ kuma sera an bɛ taa makan an bɛ taa ne ka ɲɛnamaya hakilina ye han wa ne ba de i b'a dɔn k'o de fɛnɛ tun bɛ ne kɔnɔ an ka taa an bɛ taa hiji kɛ makan ka alabatow kɛ ka n ka ɲɛnamaya k'a basigi tuguni ka sɔrɔ ka segin ka na n ka ɲɛnamaya tɔninw kɛ o cogo la o tun ye ne yɛrɛ ka hakilina de donc ne ba o kɔrɔ ko e ni ne fila bɛɛ tun ye hakilina kelen de wa ne ba i b'a dɔn ne bɛ ɲɛ bɛ min na nin ko na sa dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko e ni ne fila bɛɛ ye hakilina kelen wa an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan yɔrɔ in na tan cogo la wa
dugukɔnɔmɔgɔw ye e ni ne fila bɛɛ kɛ bolokɔfɛmɔgɔw ye kun dɔ de kun kelen de kama ne ba ne ɲɛ bɛ nin ko la cogo min na hali an ka ɲina nin kaburu senko ni nin yɛrɛ faga ko in kɔ an ka hakilinaw kɛ kelen ye an ka furu ɲɔgɔn ma ka d'a kan ne sigilen tora an fɛ sisan ne bɛ k'i lajɛ ne kɔni sigilen e ye tiɲɛ yɛrɛ la i ko diyara ne ye donc comme an hakilinaw ye kelen fɛnɛ n'an bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma siɲɛ kelen an ka ɲɛnamaya dilan ɲɔgɔn fɛ walima i hakilina ye jumɛn o ko la ne fa e yɛrɛ ko ka di ne ye koyi i yɛrɛ ko ka di ne ye mais e yɛrɛ e tɔgɔ ne tɔgɔ ye Asan e tɔgɔ Asan Hey, Alanije, aujourd'hui je suis validé. Les points sont en train de bavarder. Hey, mais voilà! Il y avait une là. Non, ça, vous imaginez propre. Oui! Non, il y a une femme. Ça, il y a une femme. Mon fille. Tu as vu? Je suis en pleine forme. Je suis en Nina. Je suis en train de hein? Njani muso mini nebe hakilinaye ni nyaye ni an hakilinaw ye kelen an ka tafaw ye kelen wa dusukun ye ɲɔgɔn minɛ yala o de fɛnɛ n'o ye ɲɔgɔn dɔn bi alhamdulilayi rabbil alamin non yɛrɛ faga y'o bɔre de a ma sisan kɔni n bɛna n ka ɲɛnamaya ta ka charge en main non min ba ma quoi min ba ma a bɛna ɲɛnamaya sɔrɔ ma ala a ni ce koyi Hey, Alanije, aujourd'hui je suis validé. Tigi yala, dunu yan docteur Sokono. Tigi nyanda bana bagato da chogoka. Tigi yala, dunu yan kaburu donkono. Tigi nyanda se tigi koro da chogoka. Ola ni yimiri vena donga fogo jonte sekola. Sabali de kai sete joye. Oh, Johnny ga sabali. Anga sabali de nyogote. Oh, Johnny ga sabali de nyogote. Wale de bela ba. Oh, Johnny ga sabali. Anga sabali de nyogote. sawa ko bai jigodi ke ituna de sukari boni sujo mesi no para meter masa L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela. Enseigne la haine et ses conséquences. ça joli me jita ah ça la belle ni ne ko dɔn i yɛrɛ bɛ kalan na voilà tu vois sinon ça va sawa tu me tu nga de aliment wuli ka fona jibila walayi tisi k'i wele koyi kɔntani ba de don walayi ah bon mun be i b'a kalama ko ne bangebagaw sɔnna furu ma ah walayi attends où sont les nègres frouma walayi u sɔnna ni kɔntani ba de don ko fɔ n ko n'o f'i ɲɛna alhamdulillah alors asa ni ko in jɔrɔ dɔ kun bɛ ne la ne ko ala ko est-ce que somɔgɔw bɛna sɔn k'e di ne ma surtout u b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn tɛ ne bolo n tɛ baara yɛrɛ la e b'i sɛbɛn la ko sɔnna sɔnna ni kɔrɔkɛ sɔnna ne ba sɔnna mais mun de y'u lasɔn a la tan facilement k'a sɔrɔ ne tɛ baara la u dun b'o dɔn koyi ala de y'an ka ko latigɛ ni ala ye mɔgɔ ni mɔgɔ da ɲɔgɔn kama dɔrɔn mɔgɔ si tɛ se ka bali n'a kuma sera dɔrɔn a bɛ kɛ ala de y'an ka ko latigɛ
Ah, vraiment tiɲɛ la nin diyara ne ye nin bafali diyara ne ye kojugu kojugu. N bɛ boli dɔrɔn ka na ci f'i ɲɛna. Non tiɲɛ la ni i ye nin kɛ surprise ye vraiment a diyara n ye kojugu je pense que n bɛna cadeau n'i ye wari sɔrɔ dɔrɔn n bɛna cadeau dɔ k'i ye. Yɔrɔ. N bɛna cadeau dɔ k'i ye n'ala sɔnna ma. O tiɲɛ yɛrɛ ye. Non ça c'est une bonne nouvelle. N'ala sɔnna ma Asan kana jɔrɔ y'a mɛn n y'a f'i la cogoya min na ni purula ne magonin n bɛna n jija n bɛna n timinadiya surtout de courage bɛ n yɛrɛ la déjà. A bɛna ɲɛ o. Fantanya tɛ kojugu ye koyi. Yɔrɔ. An ni kun ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ka di ne ye. An ka ɲɔgɔn kasi sigi dɔrɔn n'ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. N'o don kɔni kana jɔrɔ. I n'i ka fantanya bɛɛ ne b'i fɛ. Ne ni kun b'i fɛ ka se hakɛ la bi c'est-à-dire que grâce à toi e sababuya la ne bɛ se ka fɔ ne ka ɲɛnamaya n kɛra ko mɔgɔ kura quoi sisan de ne ka ɲɛnamaya da sinon ne kun bɛ yan walayi ne wuli sɔgɔma ça fo ka taa su ko n bɛ to miiriw ni jɔyɔrɔw de la mais depuis que ne ye ɲɔgɔn dɔn Yasa n'i hakili jiginna dɔrɔn ko n bɛ content walayi o diyara n ye kojugu walayi sa vraiment ala ka kanu to koyi n'ala sɔnna ma n'u sɔnna ka ban an bɛna k'u tɔw teliya pour que i ka se ka k'u fɛ yen nɔ an k'an ka furu kɛ tranquillement walayi. N baga de olu fɛlɛya de t'i na o. Awɔ. N bɛ taa n bamuso ka na di. D'accord foyi t'a la ka n'i bilasira kɛ. Asan nin bɛ diyara n ye trop. Diyara ne yɛrɛ ye. Diyara n ye dɛ. Diyara n ye kojugu. Furu ye sutura ye, furu ye layidu ye. Jago furu ye hinɛ ye, furu ɲɔgɔnmalu. An ka hinɛ ɲɔgɔn na, furu ye sutura ye. Musolu yo, an kana furu kɛ tulonkɛ. Cɛbalu yo, an kana furu kɛ tulonkɛ. Ko furu ye fɛnba ye, furu ye sutura ye. Ko furu ye kanu ye, ngo furu ye danaya ye, furu ye jigiya ye. O n'i bɛ furu kɛ, i furu kɛ ɲɔgɔn lankolon ma. N'i bɛ kanu kɛ ɲɔgɔn ti bɛɛ ye. N'i bɛ kanu kɛ ɲɔgɔn lankolon ma. Asan, sɔgɔma. Papa. Oui. Ça va? Oui, i dun bɛ ɲini la cogo dɔ la, on dirait que ça ne va pas, mun bɛ yen? Oui. Foyi tɛ yen. Papa, an ka ni seli kalo wari bɛ quoi, so sara kɛ. A sɔrɔla. Donc n y'a faamu. E sigilen don i bɛ ka miiri o de la. Papa, ko yɛrɛ ka ca. Tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ mɔgɔ miiri kun dɔn. Mais n'a y'a sɔrɔ o de kɛ k'i fari faga. I kɛ pewu. Wari dɔ maralen b'i bolo. A wari man ca sa mais a kan ka se ka dɔɔni bɔ quoi. N'a y'a dafa cogo dɔ la, an bɛ se ka mɔgɔ ka so sara. Papa de, hakilina dɔ de tun bɛ ne kunna quoi. Ne tun bɛ fɛ dɛ, an ka taa ne kɔrɔkɛ ka bitigi la ne k'a deli. A k'i ta baara la. N'a sera k'i ta baara la, o tun bɛ diya ne ye. O ka fisa i tolen so kɔnɔ yan ten o. I m'a ye wa? Tiɲɛ yɛrɛ la nin hakilina ka ɲi. Ni kɔrɔkɛ kɔni sera ka ne ta baara la, o bɛ sɔn ka ɲɛ kosɛbɛ. Sinon ni e de yan nɔ, ne de yan nɔ, tiɲɛ yɛrɛ la an ka di ɲɔgɔn ye. I y'a mɛn n'an tɛ baara la a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn dɛ. I y'a ye nɔ. O de tun ye ne ka hakilina ye. O la an bɛ taa waati jumɛn na? Komi i ye daraka sigi ka ban, an tɛ daraka dun. N'an tilara daraka dun na dɔrɔn, n bɛ taa ka taa deli n'a sɔnna k'i ta baara la. Ok. Foyi t'a la, n'ala sɔnna ma. O bɛ diya ne yɛrɛ ye wa. Kana to ka miiri ya mɛn, a bɛna ɲɛnabɔ n'ala sɔnna ma. O bɛ furu ɲɔgɔn bɔ, ne kanu ɲɔgɔn ye furu ɲɔgɔn ɲuman ye. Vasco, Uncle Twy. Est-ce que dali dara n'an taara est-ce que i dali dara ka fɔ i balimakɛ bɛna ne ta baara la? A bɛ sa, ne yɛrɛ dalen b'a la. An bɛ don min na ko bi. A b'a dɔn ne furula ka ban o. N'u ba k'u tɛ ne dɛmɛ ne furu bɛɛ ni ne furula u bɛ ne dɛmɛ. O fana ye tiɲɛ. O fana ye tiɲɛ. Sinon, komi ko ma. E yɛrɛ y'a ka situation fɔ cogo min na, u y'u kɔ don e ma cogo min na ye. Ko ne ka kalan kɛ, Ala ma bɛɛ da kalan ma.
caman bɛ yen n'o kɛra fɛn ka sɔrɔ kalan tɛ parce que ala tɛ fɛn bɛɛ ja mɔgɔ la quoi. mais i b'a kalama o de bɛ ka ne jɔrɔ parce que olu ma sɔn k'e dɛmɛ cogo min na jɔn min na e bɛ k'a fɔ ko e dalen dara k'a bɛna ne ta. o bi a b'i ta ne yɛrɛ dalen b'a la ne kɔrɔkɛ de don ko ne n'a bɛ bala a b'i ta. n bɛ taa n ka situation ɲɛfɔ a ɲɛna dɔrɔn a b'i ta. mun kɛra. Ya sabara sigira koyi. Amu bɛ kɛ cogo sisan. I b'a ma kɛ cogo min na sisan. Wari dun foyi tɛ kelen bolo yan nɔ. Wari tɛ quoi. Wari misɛnnin dɔ tɛ ne fa. I b'a ma kɛ cogo min na. E bɛ taa I ka sabara kala han. Ne bɛ taa n kɔrɔkɛ fɛ yen. Est ce que tan wari misɛnnin dɔrɔn de bɛ ne bɔ. O bɛ se ka sabara kala. O b'a kala. Est-ce que t'a kala duuru duuru de a b'a kala. O bɛ taa I ka sabara kala. N bɛ taa fɛ yen m'a deli. N'i bɔra sabara kala i bɛ sɔrɔ bitigi la. Ah ok d'accord. D'accord. N'ala sɔnna ma n bɛ samarakala dɔ bɛ kari kun na yan nɔ. Awɔ. Donc n b'i sɔrɔ bitigi la o tɛ yan. Awɔ. Voilà vraiment i ka essayer I ka kuma fɛ i y'a mɛn. Vraiment merci. Awɔ k'an bɛɛ sɔn nin y'a mɛn dɔ kɔ. Vraiment. Ala ka don nɔgɔya ne cɛ koyi. An ye sɛgɛn sugu bɛɛ de kɛ. Ala sɔnna n bɛ taa n kɔrɔkɛ fɛ yen. Oui, allô, bro. Ça va? Il y a le ballon sous bord du. Alors, on est tout béton. On est carton double. Alors, il y a un sens. Pour l'homme dans la main, ça va t'y aller. Mari Gali. Ah, ça. Ça va? Ça va. Ça va. Bashi foyete. Basti. Mama do abe. Mama bashi fota la be. Eni fama. Don. Yeah. Wane ya bashi te. Ali ya basti. Lib me pe kan cheta barala. Cheta barala. Awo. Na barala. Problem fota la. Iyo di. Ne mo ko re la barala. Mo mangba de benena. Ali sigle ple menga mo do kono. Doni e chena ti barala kaba. Y a pas de problème, mais c'est gata. Problème fouita là. Jaya ça. Mais diplôme du meni cheli. Aish, diplôme tableau de akala na métier la diplôme tableau. Non, je suis vraiment désolé. Non, ne fait diplôme tem rombolo. Ne se ta barala. Tiens là. Ali, il est ça. Na sur diplôme mabolo. Non ta barala ke. E tiete gaba. Oh, era kan a be fo ne fene koroge atasa idela sa hinala. Ne ma fo de kata. Ni ko ni diplôme de tuma bolo. De ba ta barala. Tiens la diplôme te mo bolo ne se ta barala. E bitigi fere. Kata duro bitigi fere la kala ne do abiga jaje bo ke bolo. O te référentiel. Muni va ira na fa kala ne do. Fo papier do diga ki bolo. Uma gira on kala ne do na kala ne do. Ina ina. Donc au papier du ma au diplôme de diplôme ba bolo ne sirata. Diplôme de ba ira ne na ka kala ne do. Ajire an betu esa comme ne chedo e dogoni. Voilà, ne ka ni samara ne tigara de. Ne fa kan ka samara kala de. Ojo drama tru, OK akala. Allah. Ouais, ça va. Tifun. Aïcha. Comment tu vas? Ada formal de. Nouvelle fête. Aïcha. Si, tu peux sans jaba. Voilà. Ne nana ngasa mara kala dila che yake yana. Ne da samara yare bi no ne ba na ko no fe. D'accord, bon, fait. Che eno kalangala ba che bara ko to di sa. Ni a fayi ko no me bara dina. Aïcha. Fata yi tsaka na fako. Aïcha, mais Todi. Comment c'est ta diplôme ça? Ina sika diplôme sur Todi. Obsiya ke Todi jamana nkono eno kalangela ba. Tunaona foja ni se ko ni se ko ba ko no. Bela tama ta diplôme ça. Papa, mais jamais tu te barala, ni barani ni na salsa.
Segu fama kibara i ta kibara do. Segu fama jo. Ani cheni me class ki lengona ke. Segu fama. Jadi fama. Tak kan do. Cheko kelo no patron bali. Ala. Ko kami war edimo ko masisa no. Ten make word back. La tira patroni. Caso clásico no sé cómo para niña en la fauna. Te fecha más famosa para su ale que patrón. Era patrón. Tiene te mesto era bora fino, dunga ya kan numero era tinema. No, numero di machine. El número por la coordinación de teléfono que fue tengo la universidad de Marco. Niña, okay. No. Me. Ku yere kelme ga mo yere tabali yere ba tugumna na fora ko munu be kalange ko olu te baso ko munu yere te kalange ko olu le no fonctionner bati che na ma uli kanye ni ne to puede Padrón, nega semana más barza. Che, no va bla. Ok, d'accord. Ah, chama que te. Cambia. Oui, cambia. Padrón, le quité la demo parce que ni ngata nto ngata para de que petit do la ba. Mena to ko la. Ali della sa sabali ki bulo de disula sa. No, dindi kote sa. Akene kama sa ke bole ma man nyoko chapu kama. Oh no. Ni ma bangun tata ko. Ni ko na so ni diplôme ba wo. Parce que diplôme ko de fin bénis. Diplôme ko de référencier. Hein? Ali sabali sa. Ire gala jinsa. Oui, allô? Olivier, ça va? Oh, n'est bien, n'est blague, vous n'est pas qui m'a connu tantôt. Voilà. Bon, en fait, mi fait t'as des quelqu'un boutique comptable. Comme boutique, ça m'a même boulot quoi. Ah oh? Problème t'as là. D'accord. Ah, il a pris fort. Quand on la voit bien, il n'a pas eu de cas pour eux. À tout déjà, il vient de te avoir dit ça. À tout 150 000 là-bas, ou à Bissaba. Mais c'est vrai, boutique a tout go to quoi, il vient de jeter négé. Quand on a une potion de ça, à tout à Bissaba là. Ah bon, ok, problème t'as là ça. Tu dois me là quand réfléchir, n'a rien à tout comme ça. Qu'on fait bien oui. D'accord. Ok, merci quand même. Ali, ko kale ta jolla. Wa bioro. Ali, o ka chanza sabali sai gane iga tifunta wa mu wa be se jatela ko ju. Aw kala ne ko. Diplôme de tifun bolo le problème est ça. Là sur le diplôme de tifun bolo de mata sans discussion. Mais le problème c'est le diplôme de table donné tisgata. Ma foki ba kan ta wa bisaba. Au diplôme de bobulu. O de gamane kundi ma wo kasa kalanke ni ku diplôme soro abana me e ban kalama e che fana e che tara tu chembo o fana yi ban kalama o desele no kalanke donc on e ta barala ne se ta auta barala tu anga do baba mu kana sake watandri abise je ko ibaro mundu kuma chama bandu ni gitenna kwa ima fumea tiera la netisika itese ali ibe biro ite shindone debi ne ma free bana kan de deme force sa du yanche deme bana ko feneke ame bila antesi enne de be fakile bakele na now fak be walde kunten kenela me ali ala ka ko yilla mun bi nyene nche wante to tangwe walla ante to tambe baraso malle mo bare baraso makalanki kalambeli bade ne kendo worti me abre funare o baro fana ba da mamo kalambali baro be manevro be maso be minijo be foro be ambe ke fembe ka temoka kasura alote ne chebe e mago be bara kuna de o kala ni bara de komi yi ba kalama ita sigi tu chemgo o fana makala obna jo kono ko ta ba ankala da poi ama diplôme de soro ne bagi ke ere ba do shejuli sana ne be bagi no fe wone che fene meti
An kalanare an tɛ kalanbɛli yɛrɛ. Mun b'a hali ne taara baarakɛyɔrɔ dɔ la sisan ni e taara i ka k'e ta baara ɲini mun de b'a yira olu la. Dɔnniya man kunkolo la o de b'a yira. E de t'i ka dɔnniya yira cogo di. An b'a yira. Ni mun yɛrɛ la an b'a yira n'o ye. Dɔnniya de b'i yira papiye sanfɛ. E k'a to yen sa e bɛ bi dɔn e tɛ si dɔn. Ala k'i sara. Fo n'a sɔrɔ e ni ne ma sin kelen de minɛ n'a ye sin kelen minɛ Ala k'i sara. Ne i tɛ ne ka bitigi la yan bilen nin ye ne siɲɛ 2 nin ye siɲɛ laban ye. Awɔ k'an bɛn. Kana manga fo wuli ka jɔ pour rien I ba kalama ne y'a f'i ɲɛna karisa kalan kɛ n'i ye kalan kɛ b'i dɛmɛ i b'i dɛmɛ i bɛ baara ɲɛnamaw sɔrɔ I ba mɔ k'i ta kɛ janjanja ye carré kɔnɔ ko sunguruya ka taa tugu cɛ kundan dɔ kɔ ka sɔrɔ ka n'a jɛ dɛ e cɛ ma kalan e cɛ ma kalan dɛ a kalanna dɛ a ye diplôme sɔrɔ dɛ diplôme t'a bolo dɛ n t'a dɔn fɛn min don diplôme t'e bolo diplôme t'e cɛ bolo e ko k'e ka kalandenw ka baara sɔrɔ a fɔ a na ka taa manibura walima ka taa minisiyɛri a ka fara ka bɔ n na sa. Ni ko sugu bɛɛ de ta o pour que a k'i ta baara la an ka ko ka nɔgɔya joona ma sɔn yɛrɛ ne kɔrɔkɛ yɛrɛ walayi n t'a dɔn balimaya la mɔgɔ bɛ se ka k'i balimamuso la tuguni walayi ne yɛrɛ ko bɛɛ de nege bɔra ne na. Asan I ɲɛ b'a la dɛ fɛn min ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogoya min na est-ce que ne tɛ taa est-ce que ne tɛna segin ka taa n ka kalanw continuer a kalan continue pas walasa an ka se ka diplôme sɔrɔ an ka baara sɔrɔ I bɛna taa sigi kalan bɛɛ kan cogo di I b'a dɔn wari ko ninnu ka ca jɔn bɛna jɔ n'o école la ta wari n'o fɛnw ye o dépenses ye o cahier sanko n'o classe kɔnɔna fɛnw et puis ni e nana kalan daminɛ sa jɔn bɛna an ka so sara jɔn bɛna an balo ka san jan ta tun ka kalan kɛ e yɛrɛ ɲɛ bɛ ko bɛɛ la. Seri o mi fɛ ne kelen kanu ɲɔgɔn seri o mi fɛ bebe wari tɛ ne bolo ka di ma nka ne dusukun y'i ta ye bebe sanu tɛ n bolo ka di ma nka ne dusukun y'i ta ye bebe lulu tɛ n bolo ka di ma nka ne dusukun y'i ta ye ne ni n ka mɔgɔ ka di n ye ne ja ne mɔgɔ ka di n ye ne kanu ɲɔgɔn ka di n ye n b'i fɛ seri I sera n dusukun na n b'i fɛ bebe sanu tɛ n bolo ka di ma nka ne dusukun y'i ta ye o ne dusukun y'i ta ye dusukun y'i ta ye. Allo Mayi ani wula somɔgɔw bɛ di ayiwa e dun sen sumayarɔ la ne bɔra dɛ awɔ ne bɔra n tɛ kana bɔ dakabana ninnu ye wa I denmuso n'a cɛ fugari nin kɛ muso tɛ foyi ye cɛ tɛ foyi ye awɔ n bɛ kana ɲɛ d'a kan I komi n famara a ma dɔɔnin awɔ n'Ala sɔnna ma ayiwa k'an bɛn o la dɔɔnin n denmew n bɛna ɲɛ da o kan dɔɔnin dɔrɔn ka segin awɔ k'an bɛn awɔ mɔgɔ kɛmɛrɛ kɔnɔ ni so in gɛlɛn da Asan filɛ koyi Allah Tracé ma kɛra fama ye dɛ fo k'i kɛ mɔgɔ ye Fati e nana bɔ ne la n nana bɔ I cɛ fugari in dun a bɛ so kɔnɔ ma fugari tɛ sa ko fugari fila ko ka di ɲɔgɔn ne tɛ fugari sa ma koyi an ka taa so kɔnɔ a kɛra fama ye dɛ a dalen bɛ soju la yan nɔ aw hakili la ko gɛrɛsigɛ bɛ sɔrɔ nin kan na diplôme sɔrɔ k'aw dalen to sunɔgɔ la so kɔnɔ ma e yɛrɛ nana o diyara ne ye bari walayi a na diya n ye o ne yɛrɛ ko magoba de b'e la o ka di yan e de mɔgɔ sɛgɛnna sa na kan segin ka da o si ma yɛrɛ diyara ne ye koyi a bɛ kɛ cogo di a diyara n yɛrɛ ye koyi n'a fɔra ko o donna
Ma? Ah, tiens, la nuit. Ne surprise ça les. Ah, non, la boule. Asa. Tiens, la il va donner. Wallahi, ni jara ni. Moi, moi, magan dans la mari. Ma era balla ka ne to ka ma bolli ne ku. Ma, asa, ji mam. Ji ta magan. Ma ita ka ji ma. Ala. Mu e bin nan de mu na ji. Asa. Asa sabar sa 30 minutes na man na suji. Ma ben na chogo dike be ani na go eske na ji ta ma. Utesa kumi ma era na na ngbe baro la ne era ko na ji ta ka ma ji ta. Ido, asa. Nema na jiko kama. Ajimi ngaso nataka na jimi ndinga chelala. Aish. Ai mino tena. Ai aka mino foi tena. De jimi. Ma ko weji sunga nini. Ore bisi lanse ngona sisa. Maji, Jismali. Bosmo kale kewe. Ma ko. Asa. Fugari atilla ko ala ba do ni bulu. Mai pune sa Jimmy sa Jismali mbale le. Bismillah asa jago ya Jimmy. Asa. Ma diga poisson ça va. Il c'est pas pour chier. Asa, attendez. Attends, mais oui. Na ka wula ka tanya wani. Mai refinesa. Ki ka wula ka tanya wani wuli. Atna ta tiga ka tunga bari ne wona. Fugari bulu fula fara ne. Baba punya. Ibada. Lego wari doti leti war dos re bulum skata ma ga jisa ni ya. Wallahi wari fuite ne kun ya ron hali sokono warti ne bulu. Mama fine ni kila me ha Wari fuite bulu. Wallahi wari fuite almachensa. Kane ko rege ya bitigida ali abadima. Kana fuko mama tanu ne ta dro ka jiu di maki mako ba. E ko rege ya kubi chikono e dale dola kabina wari da. Abe jidi. Okay, atna kai. Meta jona ba. Kana tati ne iti ngan fini fale fole ga suro gata. Ko ni fini fale wa. Awu lala na yi parle. Garanti ya uri kadai. Mo kala ne guri kala na yi parle aba. Da sari ka ni boka fini. Awu wala ika komblem do. Okay. No ngu asa ya kina kaisa. Ma. Ika jiko ya mina bosa ya ko ni electric me tukuni. Itu pasnya. Gila halka na ya soro kana bani Mai e bor ai yo duni war tangulu. Coco. Bonjour Ali. Bonjour Tifou, ça va? Ça va alhamdoulilah. Comment? Ça va Merci. Oui, merci alhamdoulilah. Vraiment ni ensele ma ba se fo rete. Mu me fait na so mu sera juge. Je bidon kele so e bolo quoi. Donc qu'on fait mettre là wa tima. J'ai mis ton clé. On fait mettre là wa tima. Tu sais Tifou? Oui. Muna iwa ronde kone ti mo kala malta barala. Nda na ikanya mai kashi bidon kele tu. Na oni kala fa ate ni ma kala fa ito to di. Enye ta sabini na dala ko judo. Oui, bon, ya se ne. O sabini el glagani jo ko na judo. O me ko lo chene do. Donc ça veut dire que makala. Ne kala a sabini fle ta sabini na dala ko judo do. Wa sabini do sabini kumba ba yara dila. E moya. Ani. Kuba dobo compromiso ni na le do. How is that man ready? Même ça, quand on veut dire que ça nous va te voir. Nous est client tadi mais eni ne ko ne akara bal mama de sa ko. Ni furu kira famille ni on te ko. Afrika mo na wa jikele jangro. Iba kalama ya fembe de se. Donc ti do yanga. Ya fembe be ordu la wa bebe papier de ka. Ima fumia. Donc yam butigi la asabene fle dala e ko ke re kala ne do. Ni de ka wono wonati mo kala mbalta o. Ima fumia. Donc yam butigi la asabene fle dala e ko ke re kala ne do. Ni de ka wono wonati mo kala mbalta o. Ima kalando.
Donc, il était là, dis-moi. I b'a dɔn a ka taga ekɔliso la ani kalannen don kelen tɛ o de kama i bɛ diplôme sɔrɔ n'i kun kalanna i tun diplôme sɔrɔ. C'est bon. Ça va d'abord. Merci. Merci vraiment. C'est-à-dire u yɛrɛ ka ba baaraw ni fɛnw mɔ ka ba kalanw ni fɛnw mɔ ka na aw yɛrɛ n'a ji bitɔn kelen juru ta de a dusu n'a bɔsi fana ye mun ko sugu ye i yɛrɛ ɲɛ b'a sɛbɛnnen na ko juru ti don yan o sɛbɛnnen bɛ da la k'e kalannen don ko diplôme bɛ n bolo i bɛ tila ka n'i jɔ ko ka juru de la ji bitɔn kelen. Ma bɛna ni ji ye sisan. Asan. Ata in hami mene la dɛ. Ma mun kɛra? Allahu akibaru. Ne kɔnɔ gɔnnen no ma fɛn fɛn ma dun. Asan hali ji aw ka so mɛ ji min ta o tɛ sɔrɔ aw fɛ yan nɔ. E ma ye ne ye ji ko kuma fɔ sisan nɔ. A y'a kunkolo kɛ cogo min na ni kunkolo bɛ kɛ tan. Hali ji min ta. Ma ko nin ye fugara da ye. Ma i dunya bala tifun kai ne fon sire bare do wallahi mo jugu tɛ koyi i kana fɛ ta ha wallahi debini ngani do aka furu la fɛn t'a bolo ha mais wallahi nuni mba bula ka bɛɛ ne normalement ne nana a kun kan ka ne kunna bɛn ni jus ta de ji sumali a kun kan ka ne kunna bɛn ni kun ma taa jus sa bitiki la kana ni ne kuma fɔ do a b'a san i ye bala ne here hali wari b'a kun ha wallahi a ma ka wari bɛɛ ni mɔgɔw la a bɛ fɛn ɲɛnama kɛ mɔgɔw ye han ɲɛ bala tifuni ka yan ka nin kɛ ka ɲi ma debini ka ne do aka furu la yɛrɛ ɲɛ bɛ na ne ma i den minɛ sa dɛ lako i yɛrɛ ma ten dɔrɔn depuis e donna ka furu la e tɛ tɔɔrɔ n tɛ kɛ tan ne nana sisan ne mun y'aw bolo ko fɔ ka ji min diyagoya la ka ji min n ka so kɔnɔ fiɲɛ na tila ka na ji min e ka so yan nɔ tɔgɔ b'a la ko aw ne dabali balen don aw la wallahi n dabali balen don aw la pewu ma yɛrɛ aw ta ɲɛ tɛ nin cogo la ta man ka ɲi ta sa an yɛrɛ tɛ fɛn an tɛ wale ma kana dara minɛ dɛ ko dɔ bɛ yen n'an k'o fɔ k'aw bɛ wari de mɔgɔw kana dara minɛ dɛ fugari fila faralen ɲɔgɔn kan cɛ tɛ fɛn ɲa muso tɛ fɛn ɲa ni cɛ tɛ sunɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ muso sigilen don kɛnɛ ma o ye ko ye ma dɛ aw kana bɔ ma dɛ i jɔ sa e ni aw kelen don ka wari bila fɛn bɛɛ de ɲɛ aw kana wari bila hadamadenya ɲɛ koyi mɔgɔ dɔ bɛ fɛn t'a kun bɛ mɔgɔ yɛlɛma don dɛ ne min fɛnɛ f'i ye tifuni filɛ han ma walayi fɛn t'a kun bɛ ne dusu sumalen ba de don i dusu sumalen t'a fɔ ko mɔgɔ min dusu ka kalan i dusu sumalen de don ne min f'i ɲɛna kɛ ni wari fɛnɛ tɛ kɛ adamadenya la kɛ foyi de tɛ ɲɛnabɔ diɲɛlatigɛ la o ye tiɲɛ ma mais wari fɛnɛ tɛ se ka adamadenya fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ ma mɔgɔ dɔ bɛ yen fɛn t'a kun a kelen don a ka danbe n'a ka hɔrɔnya b'a bolo ka taa cɛbakɔrɔ dalen kan ka dilan kan fo dilan ka fɔ ko karisa i puse ka bɔ n ka dɔɔni a ba da dilan kan fo dilan bɛ nɔ bɔ a la o hɛrɛ fasalen ye maa e yɛrɛ bɛna mɔgɔ filɛ ka ko ne y'a fi mɛ dɛ e nana anw dɔgɔyali ni ne y'aw filɛ kɛ aw yɛlɛ ko de bɛ kɛ ne ladili muso mana sigiyɔrɔ la o b'i puse ka taa yɔrɔ dɔ fɛ ko gɛrɛsigɛ ka aw sɔrɔ yen yala diplôme min n'a dalen to baarayɔrɔ la nafolo min n'a dalen to ɲinini yɔrɔ la diplôme min na ko n nalen filɛ nin ye i fo nin nana i ka diplôme filɛ nin ye n t'a dɔn ko n bɛ kɛ tan wa ni n kɛra tan n tɛ to tan Soulja Music. Fanta ya tibi bi jogo ba golo golo ya tibi bi jogo ba Fanta ya tibi bi jogo ba golo golo ya tibi bi jogo ba wani be kokola abeshiri wanta komina utishiri hey ma nige wani be kokola obeshiri ne mama sa ko be turubila sisa kama de ya Waalaikum salam. Karim, ça va? Tu es quelle Debout, Karim. Et la téléphone est là. C'est là. Je m'ai gâté, je m'ai appelé. Merci pour vous. Mais d'où les sayons? Oui, allô, c'est vous, Fama? Allô, c'est qui? Oui, Tifoun, le dos. C'est qui? Tifoun, c'est moi qui là, ça, Tifoun. Ah, Tifoun.
Oui, mon ami. Ça fait des années. Évidemment, ça fait très longtemps. Tu voulais de doigts? Oui, n'est de Tu as déjà mis ça? Eh, mon ami, il a le Tu as un tournoi de ah, non, ala dangan ke hene. Papa. Cagra fumai de ibe. Ah, Ibrahim so do na ne fe. Ah, d'accord. E ko fo le ga jimia. E che wa ji ko so ma boya de. Me war fo te bolo. Ah, nga cagra fumai. Oh, mais ji ale bi ji do la fe wala sa. Boy, ikepe. Mena la je ka dépôt do ki kuna ya me. Wala mi dépôt do ki kuna ka ji chama ni ga di drum soma. Ya fama. D'accord, aucun problème. Mena dépôt ki kuna sa ya me. Allô? Oui, allô, c'est vous, Fama. Il y a un messager dans sa voix, Nyasoro. Yasoro? Ah, oh, Nyasoro. Wa mugane do a vérifier. Quoi? Wa mugane? Ah, wa mugane dépôt de qui kuna sa. Bala va vérifier. Ah, donc on va quitter ngache. Angana Fama da ga numéro enregistré ya men. Eh, non, ngache ara ki sara. Na to ka nyomo wala mina nyomo ka baro ka kosada. Ja kara Fama ngache. Do on va quitter. To do jila ya men ka ji chama ke mbura muso kuna. Aka mi kosaba ya men. D'accord, Magadi. Donc, à très bientôt. Merci. Quand même. Ah non, tu as qu'à faire. Non, vraiment. Papa, c'est typhon comme ça? Mare, ene alike lo nga je fembe de bla wori. Fendiga te ko be labane. Kando be poronya ka kutani wori ko do yere. Asa. Elle na poronya ko kuma fane ngana bi. Ha? Oh, ça fait ça ni ya famia. Neni Ali, on te horonya. Aisa mane mo ko sa. E bra fenti. E bra ko de fosta, ne ma ko horonya ka fani fembe la jenia. Ha? Mane ko no. Asa idunyi fere ma. Kanta ma ka bonga so kana ife ano. Ngo nye fo mari ma o. Nna na ngome jimi o. Ni horonya ka fani fembe la jenia. Bi che mo ka beta jimi ni rola. Ma bi na ni je ko. Bi che kwa. He nda kana dala me. Asa. Et donc, on a commencé le fou. Il clôt les canamés. Ah, c'est clôt les canamés. Ma ne clôt bilo, ma. On a dans la maison. On a fait un kélé. Il flaque la data. Il clôt les canamés. Mais la commencé les filles, mousseau ni frou la kaba. Madame est bori façon la qui n'a qu'à la sécurité la asan. Il dit qu'il a qui tient. Il can dit d'aïe. Ni ko gele na nima ni yere masaka nyana bo iche kanji bo de gei bono iklo bengana kata che ba horata ke dalo do sno wala ke yere mata ka kesti ko ite ndoro o be ko gina furu so kanga kere jigi kanga so ila to gomina e be furu ko no jigi atiye e jigi na ka muni ma fene te tifunu musuya tifunu mu ngwa ma ba kwa tifunu fo ne ma fongo mo jigi do ne ma fongo fo ni silete ikana fleta mu bi na hawala bi ne do la han ni ere ba asa ne na mi finya na ke muso ka ke furu kono ko jigi tila ku fo oro tila e nyeji mara nyeji bodamne ifuru ke de kan ki nyeji che ngakata muso ke fo ni silete Kabiri kuma jime ase nyini nga eri fla bosa. Amata jumi yorola. Mumako. Ha? Adama de mo oni fi. Furu muso jigitege de. I jigisi yoro kanga ki chedi. Nga ne jigitege ebe tin ebe ta fomi. Che yewo ya dale lo sokono. Ma? Ha? Oh, ika jiu flene. Mama fia na. Dissolve! Manya fia. Dissolve. Ishi na dia. Wo mo ko ju de ti fun yem. Ni tala. Be ba la ku ma yin tala. Ni ti jila. Wo mo ko ma ba ri wa lai. Ni ba la na. Ai ne mena. Sirala.
mana e ka jun san wakati mina ne b'a dɔn ka fɔ ko vaccine ka di e ye kosɛbɛ donc ne kun taara suguba de la taara vaccine Abidjan vaccine dɔw san ka na d'i ma o de kama n mɛnna i bɛ yafa n ma. Papa e yɛrɛ bila o bɛɛ la vaccine ɲuman baw de cɛ papa i dun ye ne ba laja ma ko ne kalalenw yɛrɛ de dun koyi ne t'a la i ko nin bɛɛ ma ne t'a la a nana ne zie koyi ne t'a la ma jisuma nana koyi papa i dun ye ne ba laja i tɛ foyi y'a san e yɛrɛ b'a dɔn ko ni e ba ye ne ba de ye. ne t'a la a vaccine bɛɛ de cɛ ka ɲi papa i ye wari bɔ bi dɛ. Ni bɛ furu kɛ furu kɛɲɔgɔn ti bɛɛ ye ni bɛ kanu kɛ ɲɔgɔn ti bɛɛ ye farankantigiw dɔgɔyara furu kɛɲɔgɔnw banna u bɛ furu ɲɔgɔn bɔ ni kanu ɲɔgɔn ye furu ɲɔgɔn duman ye. Furu ye jigi ye furu ye jigi ye furu ye kanu ye furu ye sutura ye. Ja furu ye layidu ye ngo furu ye jigiya ye. Furu ye sutura ye furu ye layidu ye. Jago furu ye hinɛ ye furu ɲɔgɔn lo an ka hinɛ ɲɔgɔn na furu ye sutura ye. Muso an kana furu kɛ tulonkɛ cɛbalu an kana furu kɛ tulonkɛ ko furu ye fɛnba ye furu ye sutura ye ko furu ye kanu ye ngo furu ye danaya ye furu ye jigiya ye. E ko na ko e taara ni kɔrɔkɛ in bɛɛ juru bila la dɛ. E bɛ ka siran o la n'a sɔrɔ n taara nin bɛɛ juru ta. E se ka sɔnna ka nin bɛɛ juru don e la. non tiɲɛ yɛrɛ ne taara ale ma sɔn ka juru don e la a ma sɔn n ye fɛn bɛɛ fɔ a la a ma sɔn donc o sera ka n terikɛ dɔ de wele parce que n y'a ye k'a fɔ ni n seginna ka na so kɔni a maloya ka bon. Ne kun jɔrɔlenba de don wa. terikɛ dɔ de bɛ yen nɔ an bɛɛ tun bɛ école kelen na an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi donc n y'ale de wele ale de ye dépôt kɛ n kun donc n ye ninnu san o de la. ne ye dɔrɔn ne ja tigɛra de wallahi ne yɛrɛ bolo n k'i mana ni fosi ye e sina ka na ten fo ka maa maloya wallahi. a bɛ ɲɛ o n'ala sɔnna ma e yɛrɛ bɛ ka ne dɛmɛ cogo min na pour que an ka baaraw ɲini n dalen sɔrɔ don min a bɛ na ɲɛ. ni ala ka ɲa dɛ parce que maa ni ali ne kɔrɔkɛ ka jugu cogo min n'u ye fɛn ko de bila adamadenya ɲɛ adamaden man kan tɛ ka fɛn bila adamadenya ɲɛ. a bɛ na ɲɛ an ka taa so kɔnɔ. fɛn tɛ se ka ko bɛɛ dilan koyi. an ka taa o to yen nɔ an ka taa so kɔnɔ. O ni bɛ furu kɛ i furu kɛ ɲɔgɔn lankoloma n'i bɛ kanu kɛ ɲɔgɔn ti bɛɛ ye n'i bɛ kanu kɛ ɲɔgɔn lankoloma n'i bɛ gindo fɔ i gindo fɔ ɲɔgɔn lankoloma ɔrɔnkatigiw dɔgɔyara layidu mɔgɔlu banna o bɛ furu ɲɔgɔn bɔ ni kanu ɲɔgɔn ye furu ɲɔgɔn ɲuman ye. C'est bon pour moi. Anchou, ça va? Ça va, alhamdoulilah. Fama. Voilà, il donne. Tu sais, il était fama, même avec, il était flimal, al masqué, il n'a pas, mais il y a non. Tu as qu'à fama, voilà, que l'on a. Et la nouvelle? Eh, voilà. Les remontats donc qui me sont ni, elle non, parce qu'il y a gardien dans la chauffeur là. Ouais. Allez go qui vient là quoi. Non, mancha en bon. Il va que tout le monde là, tu y vas. Voilà. Ah, intelligent. Ça ne va pas. Ça ne va pas. Tout le monde. Ça ne va pas. C'est vous, Fama. Il va quand même au donner le téléphone à et je sens effectivement mais tu sais que à une facture, sauf facture ça, les décès comment tu sauves ça, sauter comme une flatte de c'est pour moi là ni ma non famille ni gâteau famille ni gâteau c'est la maintenant dans la
sima yɛrɛ i ka essayer ni bɛ se ka don jigi kɔrɔ ka fɛn dɔ kɛ ni ye vraiment n ka se ka nin téléphone dépense ɲɛnabɔ du kɔnɔ sinon a tɛ kɛ Ah, ma cɛ a kɛra fama ye dɛ. Sinon les autres activités ça va comment? Activité tɛ o n ka baara sɔrɔ n tɛ baara la o segu fama ne ye ten de. Nka cɛ e fana a fitininama ye ɲɔgɔn kalankɛla kun tɛ yen dɛ premier de la classe. Mais n ma se ka diplôme sɔrɔ i yɛrɛ b'a kalama examen ma mana cɛ kɛ passé examen mana kɛ passé i fana y'i ban kalan ma o de la sa. en tant que premier. mais don o don i bɛ ka kalan kɛ i tɛ ka diplôme sɔrɔ i b'a kɛ cogo di i laban b'a bila de i laban b'a bila de i m'a ye wa. fana ye tiɲɛ mais de toutes les façons moi je te conseille i k'a lajɛ i ka kalan dɔ kɛ hali n'a kɛra formation ye formation b'i fan bɛɛ bon n bɛna lajɛ ne yɛrɛ ka entreprise bɛ yen bon an bɛ BTP de b'an bolo donc an bɛ panneau de installer an bɛ lampadaire ninnu olu b'an bolo marché fɛn fɛn ye yɛlɛmafɛnw ye an ka ca an bɛ taa n'u ye village la an bɛ marché sɔrɔ mais ale tɛ taa f'i ka formation kɛ bon an bɛna lajɛ entreprise kɔnɔna na donc n bɛna chef formateur wele donc i k'i préparer hali n'a kɛra 6 mois ye ka t'o formation kɛ donc n'i ye formation kɛ a la donc n'i ye dɔɔni faamu an bɛ se k'i bolo don ko kɔnɔ dɔɔni pour que i yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ ta sinon don o don a di yan yanni i ka mɔgɔ dege jɛgɛ minɛ i b'a dege jɛgɛ minɛ na donc se k'o b'a fɛ n'ala sɔnna an bɛna kɛ ten quoi i y'a faamu i bɛna ta i ka yɔrɔ la n bɛ n'i ta mais en faisant ça n bɛna 50.000 d'i ma voilà n bɛ 50.000 d'i ma pour le moment jumɛn n bɛna d'i ma bi yɛrɛ n'ala sɔnna c'est fɔlɔ non t'a dɔn n bɛ nin remercier cogoya min na ma terikɛ ala tiɲɛ non 50.000 a kɛra i b'a fɔ k'i ne don a dinɛ de kɔnɔ sisan cɛ teriya in ka kɔrɔ n'o ye donc o de bɛ wuli sɔgɔma an bɛ madame lajɛ n t'a dɔn n bɛna lajɛ cogo cogo mais nin sɛgɛn in bɛɛ kɔnɔ ale nisɔndiyalen don a tɛ k'a yira n'a yɛrɛ ka ka sɔrɔ non nka cɛ o tɛ foyi sa vraiment n'i ye 50.000 di yan sisan n bɛna 50.000 caman don n ka ko la donc n'o kɛra n bɛna préparer fana i ye formation ko min kɛ n bɛ dossier la don a bɛ diya n ye n'i sera ka n ta i ka baarakɛyɔrɔ la fana a bɛ diya n ye. an b'a kɛ ten y a pas de problème a bɛ diya n ye donc an b'a kɛ ten i k'i jija dɛ k'a préparer formation in ma n bɛna chef non n bɛna préparer ala sɔrɔ a k'i tɔgɔ don liste la ale filɛ nin ye sa formation su on man ca à peu près 5 à 6 mois comme ça donc o b'a sɔrɔ i ye caman faamu bon a bɛ diya n ye walahi a bɛ diya n ye kojugu a bɛ diya n ye d'accord Nibe koko la jango no toka nyuma ke kira mama duna na ko defend ye kira na bila isa yo defend ye uyu ganya na maya bega nyuma ke de la he uyu tiki seme masa ala de la he una na ala ka tika de la se ganya na maya kono ko ka kele de kumu beda tu babe nyuma ya be kita ka nyuma ya eche nyuma sarabe ala bolo sa nyuma ya mimi be ali jine fe kita ka nyuma ya yesa nyuma ya c'est bon ça va oui bon ne yɛrɛ ɲinɛna saki yɛrɛ kɔ mobili kɔnɔ wari b'a je préfère k'an ka taa an ka taga di ma donc ne yɛrɛ na siran ɲinɛ an bɛ taa i ta kelen o tɛ dɛ dɛ wala cɛ a ma nɔgɔn sufɛla ko ninnu ma nɔgɔn i ka kɔrɔ n'i mɛnna dɔrɔn madame bɛna kɔrɔtɔ fɛnɛ quoi c'est bon a kɛra fama ye dɛ cɛ kɛra bɔsɔ ye wanga nyuma ke jonti l'abandon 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 mesa biwa mesa sini jonti l'abandon wanga jija nyuma na jonti l'abandon mesa biwa mesa sini jonti l'abandon commetti l'abandon si te nyuma ke basi foyi tɛ yen i b'a dɔn de Asan ne ye sɔrɔ bɛɛ kɛ ne ka miiri hakilina min bɛ ne la sisan dɔrɔn est-ce que ne tɛna essayer ka formation in ka taa formation in daminɛ formation fɛnɛ bɛ ban parce que n'i ma formation in kɛ ka ɲɛsin o ma ka se k'o baara in ɲɛdɔn an ka ɲɛnamaya ka se ka falen quoi n'an tora tan dɔrɔn a ma ɲi walahi a to ne ka taa formation in kɛ. ni e taara formation kɛ o tuma ne kelen bɛ to yan o ko ninnu bɛna kɛ cogo di sisan ne kelen bɛ to so kɔnɔ yan ten yan. non bon so kɔnɔna toli tɛ o n'an ma to tan fɛnɛ n'an tora tan fɛnɛ an tɛna se ka balo dɛ Asan. tiɲɛna o kɔni tɛ ne fɛ la koyi. non je peux to tan
Ni ye formation su sisan i bɛna ye formation bɛ kun cɛ wagati o wagati an bɛna baara sɔrɔ donc n'i ye baara sɔrɔ là ne bɛna wari dɔ di i yɛrɛ ma i b'i ka jagoninw kɛ n'o ye et puis an ka ko bɛ avancer quoi sinon n'an tora tan dɔrɔn walayi ne ɲɛ tɛ solution foyi de la don o don a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ i y'a mɛn voilà donc n'i sɔnna ka se ka formation suivre même s'il faut que ne ta formation kɛ tileganfɛla la ka su fɛ n bɛ baaranin dɔ ɲini ka to k'o kɛ o la wari minnu bɛ sɔrɔ an b'olu kɛ ka n ka kalo depasiw gérer n'o ye quoi. N y'a mɛn n'i ko ten o fɛnɛ ka fisa sinon ne kun fɛla ko tɛ formation ko ye mais o fɛnɛ ka fisa wa ala n b'a ɲini ala fɛ ala k'i dɛmɛ ala ka ɲɛnabɔ. Amina yarabi vraiment i y'a faamu a diyara n ye kojugu walayi halisa ala ka kanu to n'an ye ɲɔgɔn minɛ je sais que a bɛna ɲɛnabɔ n'ala sɔnna ma ya mɛn voilà cɛ filɛ nin ye ni i jɔrɔlen don n'i jɔrɔ la ni ko cari i hakili la n'i kɔsi ni ɲɛ b'i furumuso la n'ale bɛ ka yir'a la k'a fɔ k'a b'i kɔ donc o b'a to n'i ka ko bɛ basigi i bolo fɛnɛ quoi halisa ala k'an to ɲɔgɔn ye franchement ne ma nimisa i furuli la. O tɛ foyi ye o tɛ foyi ye furu ye jigiya de o an kan ka to k'an janto ɲɔgɔn na de. B'o de fɔ hali ni wari t'i kun n'i bɛnna ni muso ladamulen ye dɔrɔn muso min n'a bɛ siran ala ɲɛ i ka ko bɛ nɔgɔya o de kɛra ne ni e ta ye ala k'an to ɲɔgɔn ye merci. Daraka b'a lamɛn fɔlɔ wa. Daraka banna awɔ o jama taara na sisan. Ok d'accord voilà merci ala ka bɛɛ sɔn furumuso ɲuman na koyi n'i bɛnna ni furumuso ɲuman ye walayi i ka diɲɛ n'i ka lahara bɛɛ bɛ nɔgɔya i bolo ne ta kɛra o de ye. Ma ta sɛgɛn ala nana ni kow ye puis a san kɛra furumuso ɲuman ye franchement wari ko ye de sa Serio mi fe, ni be furu ke, furu konyo tibe, ni bi kanu ke, Sawa, sawa. Ça va bien? Comment vous allez? Wallahi alhamdulillah. Dieu merci. Alhamdulillah. Ne ka information bɛ si cɛ ninnu kɔni c'est à dire que don o don diɲɛ ka kalan sisan i mana chaîne o chaîne bila i mana télé bila chaîne o chaîne na i bɛ taa sɔrɔ n'u tɛ k'a fɔ k'a tanta dɛ voiture piégée tous les jours de ala ka diɲɛ sumaya koyi. Amina amina. Sinon i ka activité j'espère que a bɛ ka bouger dɔɔni. Kin na nin yɛrɛ la papa. Ne bɛ foli barika da koyi merci koyi. Ne ka jɛnatigɛ yɛlɛma koyi. I wari min di ne ma ko ne ka feere kɛ bi kɔni alhamdulilayi. I ye wari min di ne ma ka feere kɛ a buguna yɛrɛ de walayi ne b'i fo k'i barika i ye ne ka jɛnatigɛ yɛlɛma walayi. On a ala foli sawa ni i ka activité bɛ ka marcher ça c'est déjà bien. Ne ka bitigi ni temps t'e bolo wa i bɛ taa bureau la dugu mana jɛ dɔrɔn temps t'e bolo i bɛ se ka temps dɔ ta sa i ka taa bɔ n ka bitigi la sa papa. Non mais i b'a dɔn tu sais ne bɛ bureau ne bɛ poste min na ye c'est à dire que responsabilité ba de ka falen olu la donc a ka gɛlɛn ka fɔ n ka bɔ quoi mais si ça marche c'est bien ni bitigi bɛ ka marcher. N ko n ye mɔgɔ 5 min ta baara la han o yɛrɛ bɛ ka dɔgɔya yɛrɛ n bɛ fɛ ka mɔgɔ 7 ɲɔgɔnna ɲini ka kɛ mɔgɔ 8 tellement que n ka baaraw bɛ ka bonya commande ka ca kojugu i m'a ye n ka client dɔ bɛ yen ale ye 500 commande de kɛ fɛ. Tiɲɛ non vraiment commande bɛ ka kɛ. Muso in fɛnɛ sɔgɔmaden na ale ye message ci n ma quoi. Wa ale ta ye 40,000. Ok commande de fɛn ta. Ni muso in fɛnɛ sɔgɔmada na o yɛrɛ solila ka n wele o ta ye 40,000. D'accord. Ah non vraiment je vois que commande ka ca. Cɛ min bɛ n bolo ko Sila. Oui Sila. O ye 1,1 commande de kɛ o don na. C'est bien en tout cas i b'a dɔn i bɛ timinadiya de la. Ne yɛrɛ commande bɛ tiɲɛ ha fo ne ka baarakɛla ninnu b'a a fɛ ne kɔ kan ne tɛ se ka bɛɛ quoi ni taara dɔrɔn u bɛ se ka. Oui c'est comme ça mais déjà i yɛrɛ fɛnɛ cɛsirilen don i b'a dɔn n'i y'a ye ne ye nin wari in d'i ma ka kɛ jago kun ye a sababu bɔra i yɛrɛ fɛnɛ na parce que c'est vrai que Segu faama ne terikɛ ye
ay ne ta ka bara yɔrɔ la ka ne ka adjoint directement ale bara o bara bɛ tɛmɛ ale fɛ a bɛɛ bɛ tɛmɛ ne de fɔlɔ fɛ donc a y'o poste min di ne ma parce que a ɲɛ b'a la courage tun bɛ ne la ne tun bɛ taa formation kɛ journée fɛ sufɛ n bɛ taa baaraniw kɛ donc comme formation banna dɔrɔn a ye ne ta ka ne ka adjoint yɔrɔ an sɛgɛnna iya wallahi mais non a sababu bɔra e la parce que ni e tun ma kɛ muso lafaamuyalen i tun bɛ kɔrɔtɔ i b'a fɔ ko fɛn tɛ yen donc bɛɛ n'a ta ye dusu don ne kɔnɔ i ye courage ta a gɛlɛyara cogo o cogo i y'a yira ne la k'a fɔ ko k'a bɛna ɲɛ dɔn o tɛ foyi ye papa ne yɛrɛ bɛ fɔ k'i barikada walayi e b'a dɔn ko fantanya man jugu dusukolo danya de ka jugu ɲɛnamaya la o de bɛ ne y'i dɔn don min na ne y'i dusukolo de dɔn wa ko mun bɛ sɛgɛn ban dusukolo de bɛ sɛgɛn ban mais fɛn tɛ mun dalen don so kɔnɔ est-ce que o bɛ ban mais n'i kɛra fantan ye n'i ye dusu ta i bɛ bɔ nɔgɔ la e mais ni ne ko y'a fɔ mansaw ɲɛna k'e ka sɛgɛn min ban est-ce que o tun bɛ da la mais bi alhamdulilayi ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko bi bɛ se ni ko ne asa ɲininka bi don dɔ bɛ kɛ ne dalen ne ɲɛji ne ka kunkolo donna tun bɛ ɲigi ɲɛji de la walayi ka sabu kɛ e bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na a man ne tɛ fɛ k'i ye tɔɔrɔ ko la yɛrɛ mais i yɛrɛ filɛ dusukolo bi da alhamdulilayi i ye ne yɛrɛ bɔ nɔgɔ la don yɛrɛ tɛmɛna n'a kun fɔra ne asa ɲɛna k'e bɛ kɛ tan surtout ka se ne yɛrɛ ma ne tun b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ wa asa a bila i kunna fɛn o fɛn bɛ ne bolo bi ne ta tɛ a bɛɛ ye de ta ye a bɛɛ ye de ta ye a ka di i ye cogoya min na a bɛ kɛ ten fɛnɛ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka f'i ɲɛna n'a ma ɲɛ fɔ don o don an bɛ baaraw ni fɛnw na an tun tɛ taa sɛnɛkɛla dɔɔnin sɔrɔ n yɛrɛ ye n paro yɛrɛ de kama n bɛ taa an ka taa ɲala bi yɛrɛ bon ko ala ye ko dɔ k'an ye quoi ŋaniya o ŋaniya mana jigin ne kɔnɔ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ ɲɔgɔn de fɛnɛ b'e kɔnɔ ala non y a pas de problème i tɛ ordinateur bila so kɔnɔ an ka taa yɛrɛ an bɛ mobili yɛrɛ to yan nɔ an bɛ taa an sen na an b'an sen na yan kari kɔnɔ awɔ problème foyi t'a la voilà an ka taa n bɛna nin bila so kɔnɔ sisan vraiment an bɛ mobili yɛrɛ to yan nɔ an bɛ taa an sen na y'a mɛn awɔ furu ye sutura ye furu ye layidu ye jago furu ye hinɛ ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na kana n kunkolo la musolu yo an kana furu kɛ tulonkɛ cɛbalu yo an kana furu kɛ furu kɛ furu kɔɲɔgɔn ti bɛɛ ye n'i bi kanu kɛ ɲɔgɔn ti bɛɛ ye hɔrɔnkantigi olu dɔgɔyara furu kɛ ɲɔgɔn banna u bɛ furu ɲɔgɔn ni kanu ɲɔgɔn ye furu ɲɔgɔn duman ye furu ye jigi ye ko furu ye kanu ye furu ye sutura ye ja furu ye layidu ye nko furu ye jigiya ye R12 Baga, T-Black, c'est Manabois. Soulja Music. Bateau Mabouré. Ale papa yala yala ya kunkolo bɛ lafiya bien sûr ne tun b'o de f'i ɲɛna c'est à dire don o don k'i to tout le temps e bɛ boutique la i bɛ baara la a ma nɔgɔn quoi tuma dɔ la i bɛ bɔ de i bɛ bɔ k'i hakili lafiya yɔrɔ la dans la nature quoi c'est très important aussi i b'a dɔn ha yiri jɔyɔrɔba de b'an ka ɲɛnamaya dɔ la oui bien sûr yiri ye nɛɛmayaba de bien sûr a nafa tɛ se ka fɔ ka ban et des fois n'an tora ka na an sigi a kɔrɔ fɛnɛ k'an yɛrɛ laɲina baara yɛrɛ kɔ ko o fɛnɛ ka ɲi quoi tɛ Dunia so sigi ye kabako ye Soulja Music Dunia ye kabako so ye ne bolo an bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ yan an bɛ diɲɛ hɛrɛw de ɲini na he diɲɛ so sigi lafiya honni alijinɛ kojugu kɛla ɲininka diɲɛ so sigi lafiya tale ye alijinɛ fɛnɛ tɛ sɔrɔ la ni ma kɛ ɲuman kɛla ye o bɛna taa adamadenw bɛ ɲini ka dɛsɛ ɲuman na ye tuguma sara ye ni misade ye wanga nyuma ke jonti lavando wanga nyuma ke jonti lavando wanga nyuma ke jonti lavando wanga nyuma ne pamana iterike mare tergajo teresa mobile jamatigi ya wala ne b'a jamu de dɔn wa parce que a bɛ ne wele maramu ma ya oui wala cɛ i b'a dɔn nin waati in na bɛɛ de ka ko ka ca koyi
Ali. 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 Ali kana nin kɛ n na dɛ. Ne bɛna nin kɛ cogo di? Han? Masa. Miliyɔn 30 kungo. Miliyɔn 20 dɔrɔn de b'an bolo. Brother ko kacha wajibi ndo ametuma nyongona ndani. Piano. Sasa kitu. Chemui. Allô? Allô? Asa. Yala Asa. I kɔrɔkɛ man kɛnɛ ko ye Asa. Ma. I ko mun bɛ yen? Ali man kɛnɛ. I kɔrɔkɛ degunenba de don. A bɛ kɔma la nin wagati in na. Ali kan ka opérer de Asa. Asa ko fɔ miliyɔn 30. Ali ka butigi na a y'a bɛɛ lajɛlen feere. An ma se ka wari foyi sɔrɔ miliyɔn 20 ko Asa. Dɔgɔtɔrɔ ko k'u tɛ maga a la ko tant que ni miliyɔn 1 in tɛ. Miliyɔn 10 in tɛ. Ko n'o mana k'u tɛ maga a la. Asa kasi era cogo di? Papa, Ali pakai karena dokter Sola. Bana c'est naturel mo ni fini bana o sera kasi ma. Ka kasi sa sera o ma se kasi mo. Ali ka nga opere. Ali ka opere. Au, ko miliyɔn 30. Miliyɔn. Tifo. Tijani Tangara, Fatao Kumanda. Tijani Tangara, Jigita Kumanda. Mania Uka Tijani Tangara, Fatao Kumanda. Tijani Tangara, Jigita Kumanda. Mania Asa. Somos. Somos. Alhamdulillah. Masih foi tu. Nah. Asa. Vraiment bien chez pour cabane. Que foi Ali? Maya foko ne opération ne bola fin de la de frais là. Opération na des millions 10 awadi. Ben le bola fin no frais là des millions buani. Karate. Ko ini chez million temps ça. On a ça ne sait pas opérer. Vraiment ajayi yo fona moto on fait pas. O te foi Ali, vale mais. Mina, vale mais o te foi. An kan ko ɲɔgɔn baden de kɛ ni kɔni kɛnɛyara ka ban alhamdulilayi o tɛ baasi ye. Ali, ça va? Ah, tiɲɛ yɛrɛ la an kun bɛ yan nɔ mɛ an kun jɔrɔ dɔ de dɛ. I ɲɛ yɛrɛ sisan a diyara n ye kosɛbɛ. M'aw fo. A ye bonya min a diyara n ye. O tɛ foyi ye. Ɲɛnamaya kɔnɔ adamadenya de ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. I y'a faamu. La vie est sacrée. Adamaden ni foyi tɛ se ka adamaden ni kun saga bɔ. An ye min kɛ nin ye ni i ni nin ka kan. Nin wagati in na kow ma nɔgɔ an yɛrɛ fɛnɛ bolo. Mais i balimamuso n'o ye Asa ye a insistera kosɛbɛ ko an k'i dɛmɛ.
ne kɔni ala de b'a dɔn n sera ka miliyɔn 10 in sɔrɔ cogoya min na k'a d'i ma mais min bɛ ne bolo k'a f'i la i k'i hakili to a la adamadenya kɔnɔ kalolu bɛ fɔ sa kalolu bɛ fɔ non ni mi jiginna dɔ dɔ asa tiɲɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔ ne bɛ se ka n kaburu siɲɛ ne bɛ n kaburu siɲɛ nɔ maloya kɛra ne tagama ɲɔgɔn de bi ma ka ɲi diɲɛlatigɛ ja mɔgɔ ka n'i ban ka i mɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ko ka gulon papiye ko la nin yɔrɔnin ka fɔ denmansa bɛɛ lajɛlen ye kana den dɔ lajɛngɛ ta k'a da i nin kan fɛn bɛ dɔ bolo fɛn t'o bolo k'i ban ka dɔ dɛmɛ asa ne ma kɛ ba ɲuman y'i ma dɛ asa ne ma kɛ ba ɲuman ye dɛ maa ka dɔ fɔ a ka ɲi ten asa ne bɛ dugawu de k'i ni cɛ ye ala k'aw kan bɛɛ asa ne de lagosi sugu bɛɛ lajɛlen d'aw kan maa tɛ foyi ye wa i tɛ min kalama ale y'a fɔ delila k'a fɔ ɲɛna fɛnɛ ko i cɛ delila ka taa juru ɲini na ale fɛ yen asa ale y'a gɛn asa ale y'o kɛ don min na o don ne y'a fɔ ale ɲɛna balimaya filɛ nin ye a bɛ sisi a tɛ mɛnɛ n ko ale ka ne jigi tugu a ka ne cɛ ta baara la maa olu bɛɛ tɛ mɛnɛ ne de ma kɛ ba ɲuman ye ni ne kun kɛra ba ɲuman ye k'aw bɛɛ kala ɲɔgɔn na a kun tɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma ni anw yafara k'i hakili to a la quoi adamadenya a nana a gulon fɛn ko la quoi karisa diplôme bɛ karisa bolo a bɛ karisa dɛmɛ diplôme ne bɛ nin fɔ furumuso bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ hali ni fɛn t'i cɛ kun a dɛmɛ i ka hakili sigi asa n bɛna min da min kan i kɛra furumuso ɲuman ye i kɛra furumuso ɲuman ye i cɛ bolo Asa n'a cɛ vraiment ne ni min ye ça je suis vraiment regretté pour ça Ali nimisa kɛra n tagama ɲɔgɔn de ye mais ne bɛ mun ɲini u fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne ka butigi fɛn fɛn bɛ ne bolo a bɛɛ feere la a bɛɛ ta foyi tɛ ne bolo bilen n'a y'a sɔrɔ o tun bɛ se ka ne dɛmɛ ni wari dɔ ye donc ne mana lafiya kosɛbɛ n bɛ se ka n ka jago continuer cogo min na vraiment min yafa deli fɛ ka yafa ma yɛrɛ de ayiwa asa kuma tɛ awɔ an yafara o ma balimaya kɔnɔ nin bɛɛ de b'a kɔnɔ anw de ma kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye k'i dɛmɛ dɛ asa surtout ne yɛrɛ surtout ne ma kɛ ba ɲuman ye asa ne ma kɛ ba ɲuman ye ye kuma mɛ n'ala sɔnna ma a fɔ ale ɲɛna ne de y'a san an kun kɛlen don k'o yɔrɔ jateminɛ ka ban asa ko a fɔ an ɲɛna ko a balimakɛ ka jago n'a kɛnɛyara k'a tun bɛ fɛ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan a bolo ma dɛmɛ donc an ye miliyɔn 5 an y'o bɔ ka ban n'ala sɔnna ma yanni an ka taa mobili la an bɛ fɛngɛ enveloppe bɛ mobili kɔnɔ n b'a lafɔ n b'a d'i ma i b'a di ale ma k'o kɛ ka boloba dɛmɛ miliyɔn 5 ye fɔlɔ yanni kow ka ɲɛ parce que nin waati nin na kow kɔrɔlen bɛɛ fɔlɔ ne ni Asan ka boloba fara ye ma o tɛ fosi ye balimaya de don i b'a ɲininka i ko miliyɔn joli miliyɔn 5 5 millions ne su bɛ tagama la ne su bɛ tagama la ne lagosi t'aw kan sa ne lagosi t'aw kan sa anw ba de ye ne min fɔ ne dɔrɔn tɛ bi ne min fɔ n balimakɛ bɛɛ lajɛlen balimaya kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ kuma ma an kana ɲɔgɔn minɛ fɛn bɛ karisa bolo bi n t'a dɛmɛ walima balimaya kɔnɔ olu tɛ bɛn a tɛ bɛn cogo si la a mana gɛlɛya cogo o cogo mais an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka kutu ɲɔgɔn ta la n'a gɛlɛyalen don mun fa fɛ don min na a ka nɔgɔ mun ma u k'a kɛ tɔ kelen ye a ka nɔgɔ mun fa fɛ don min na an ka hinɛ ɲɔgɔn ma dɔrɔn de bɛ balimaya jɛ ne bɛ min da e ta in kan balimaya kɔnɔ hali ni dɔ ko k'a bɛ dɔ dɛmɛ e min kɛra u woloba ye kana dɛmɛ fɛntigi fɛ se tɛ min ye ka tila k'a fɔ k'i b'o tigilamɔgɔ lagosi a bi bɛ ɲɛkɔrɔ bi fɛn t'a bolo nka sini bɛ kɛ cogo di sini bɛ ala bolo dɛ jɔn si t'i laban don Asan masa kan ka yafa ɲini den fɛ Asan ne bɛ yafa ɲini fɛ den masaya la den n'ale yafa ne y'i tɔɔrɔ Asan ne y'i ɲani n burankɛ i bɛ yafa ma ala kan
Ne ye lagosi sugu bɛɛ dɔ da u kan ne ma kɛ ba ɲuman ye o ma ne ma kɛ jigi ɲuman ye o ma. Ne bɛ yɔrɔ min na bi nafolo bɛ ne bolo bi nafolo bɛɛ Asan de sababu don ale de dusu don ne kɔnɔ furu kɔnɔna na don dɔw tun ka gɛlɛn hali sura fɛnɛ an kun t'a dun an bɛ dɔgɔkun kɛ an tɛ dumuni tɛ sigi tasuma kan nka o bɛɛ la ta ni ne wulila ni ne ye Asan lajɛ a bɛ to a ka miiriw la a mana ɲɛ dɔrɔn a bɛ nisɔndiya a b'a yira n na a ɲɛkun kan ka fɔ ko tɔɔrɔ tɛ yen ka sɔrɔ n yɛrɛ b'a dɔn hali ni ko tɔɔrɔ dɔw ma donc ne bɛ yɔrɔ min na bi nafolo bɛ ne bolo a bɛɛ ye Asan de ta ye n'i bɛnna ni furumuso ɲuman ye i ka jɛ ni ka lahara bɛ assuré o yɔrɔ la ne bɛ Asan de fɔ ma ne yafalen bɛ i ma n bɛ tila ka fɔ n balimakɛw bɛɛ lajɛlen n'an bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ an ye baara min ta k'a fɔ k'an b'o baara in de kanu k'an bɛ fɛ ka kɛ fɛn o baara de la an k'an cɛsiri a la mɔgɔ ma n'i lagosi mɔgɔ ma n'i tɔɔrɔ mɔgɔ ma n'i juguya mɔgɔ mana fɛn o fɛn k'i la o ka n'i bɔ i ka sira kan tant que i b'a dɔn k'i bɛ ka baara de kɛ baara min don ko baara jɛlen don mɛ o mɛ don dɔ i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la o de bɛ ne bolo k'a fɔ ne yafalen bɛ mama ne yafalen bɛ Adi ma an bɛɛ ye kelen de. Ala k'aw kan bɛn Ala ka denkaw tiɲɛ ye dɔtɔri yɛrɛ nana ni papiye ko labilali papiye Adi wuli an ka so an bɛ se ka taa o dɔtɔri ninnu kɔrɔ n'a bɛ se ka taa comme ça an bɛ fɛnw d'a ma Adi ça va aller d'accord n ka fɛnw bɛɛ bɛ yen an bɛ nin ka fɛnw bɛɛ lajɛ so an ye fɛnw labɛn n'ala sɔnna ma tu auras tout ok il faut